Abalma anula Mohamed Touré ka bɔ vieux soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye Washington DC Amérique faba kɔnɔ nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ Washington DC aw ka bi Mali kura o kɛnɛ sigira bi tarata don kunnafoni bɛna boli kɛ ninnu de kan an bɛna taa Bamako ni vieux lasigiden n'o ye Mohamed Daɲogo ale bɛna kunnafoni laban d'an ma duniya senatolantanba min bɛ boloda la Qatar ye o kɔfɛ an bɛ segin ka taa Dakar ni vieux Bambara lasigiden n'o ye Nama Jara ka bɔ Dakar ale fana bɛna kunnafoni min di ɲɔgɔndan min kɛra bi na Senegal o ni Ecuador cɛla ye ka fara kan an bɛ taa Mali la fana a n'a yira k'a fɔ ko korimugu o bayɛlɛma baarayɔrɔ dɔ bɛna dayɛlɛ Mali la Chinois fɛ bolonɔ sɛbɛn gafedi la min kɛra jamana fanga ni ayiwa Chinois jamanaw cɛla Mali jamana fanga ye dollar wari o miliyɔn 191 o juru lakananen bɔ farafinna tilebin mara sugu la an bɛna segin ko kunnafoni walawa ye Mali kiritigɛlaw fana y'u ka baara bila cari daminɛ bi ka faraw kan fanga daraki laɲini kunnafoni ka bɔ Burkina Faso girinkajɔlaw Chinois jamana la Covid-19 ka dankɛrɛliw kama ani l'Amérique o sisikuru sera baarakɛlaw olu fana ka baara bila cari an bɛna kuma o fana kan ka fara bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni fɔ ka bɔ Chaka Traoré bolo ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an bɛ taa Bamako ni vieux Bambara lasigiden ayiwa Mohamed Daɲogo ale b'an bolo a bɛna kunu ɲɔgɔnye minnu kɛra ayiwa diɲɛ senatolantanba ɲɔgɔnye la Qatar Daɲogo i ni wula. Bon, tɔgɔ Mohamed ni wula i y'a fɔ cogo min na dolantanba ye halisa a ko bɛ sen na kunu n'u ye Portugal jamana ye ale kɔni dolan laban ale ye sebaya sɔrɔ 2-0 nka an bɛ don min na ko bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ n b'a dɔn i y'a fɔ ko Nama mun bɛ Dakar ale n'a ba bɛ Senegal ko la nka a tɛ se ka ɲɛfɔ an k'o fana fɔ sabula Senegal ale filɛ ka sebaya sɔrɔ 2-1 n'u ye Équateur kan o la Senegal ale kɔni ale bɔ kulu kɔnɔ ale bɛ taa mun ye huitième de finale a bɛ taa o la o kulu kelen kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ Qatar ale ni Pays-Bas fana tun ɲɔgɔn na Pays-Bas ale ye sebaya sɔrɔ 2-0 Pays-Bas ale ni Senegal olu de b'u ka kulu kɔnɔna la mun ye Équateur ni Qatar ye olu bɛ dun i ka dɔn nɛgɛ kaɲɛ 19 waati min ye Iran jamana ye o ni l'Amérique jamana ye olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka kulu o dolantan kɔnɔna la kibaruya minnu bɛ yen ka lase aw ma nin wagati in na o de ye nin ye Mohamed Daɲogo kumakan don Bewa tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa i ni ce o la sisan an bɛna an kun da Dakar ni vieux Bambara lasigiden Nama Jara ayiwa yan'an ka Nama sɔrɔ an bɛ segin ka taa ayiwa Mali la n'a yirala k'a fɔ ko kɔrimugu o bayɛlɛma yɔrɔ o bɛna boloda ye Chinois jamana fɛ aw bɛ hakɛ to ayiwa Nama Jara k'a bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Dakar Nama i ni wula Nama i tulo bɛ na Nama i tulo bɛ na ayiwa mun de bɛ sen na Dakar ye Senegal fama kɔnɔ u ka ɲɔgɔndan sebaya sɔrɔli kɔrɔ Ecuador kan i tulo bɛ na ayiwa dakuruɲɛ kelen na mun bɛ Dakar lahalaya bɛ cogo jumɛn an bɛ waati min na nisɔndiya dan don dɔɔni kule ni fan ka politique bɛ fan bɛɛ bari nisɔndiya b'a bɛ dusukun na nin waati in na ka da kan Senegali waraw farafinyadenw bi an bɛ waati min na u kɛra jamana fɔlɔ ye farafinya nin diɲɛ dolantanba in na ka taa jamana na ka taa huitième de finale la an bɛ waati min na o nisɔndiya bɛ mɔgɔw dusukun na Dakar dugu kɔnɔna na nin waati in na mɔgɔw bɔra fa ka siraw fa ka siraw tigɛ. Along this commercial street in downtown Dakar, the sale of the Senegalese jersey is very lucrative. Jango Senegal fronte ka jira mɔgɔw la k'a fɔ farafinyadenw bɛɛ lajɛlen de don ka fara Senegaldenw kan nin waati in na Dakar sirabaw kan nisɔndiya jira farafindenw na diɲɛ bɛɛ lajɛlen na Senegal qualifié huitième de finale na nin waati in na. ayiwa i ni ce o la an ka foli bɛ ayiwa farafinna gun jamanadenw bɛɛ ma ka Senegal ka sɛbɛya nin sɔrɔ cɛlu 2-1 Ecuador kan kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko korimugu bayɛlɛma o yɔrɔ Chinois jamana fɛ bɛna bolomada Mali kɔnɔ bolona bila sɛbɛnna jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ la vieux Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mohamed Daɲogo ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn.
komi filɛ nin ye nin ye kɔrɔlenko de ye o bon jamana tɛ se ka jɔ ni a ka i ka matériel a ka dugukɔrɔfɛnw sɛnɛfɛnw n'u ma bila bala valeur la pour que jamanadenw ka se ka nafa sɔrɔ bon ni usine ko min filɛ nin ye nin ko ɲumanba de ye ne bɛ transition mɔgɔw fo halisa u ko hakili jagabɔ u ka ko bɛ kɛ pour que nin ka kɛ ko sabatilen jamanadenw ma parce que an b'a fɔ ko mɔgɔ i k'i yɛrɛ i b'i yɛrɛ bɛ fɛn min dilan nin i kan k'o de dun i kan k'o de baara i kan k'i wasa don o de la pour que jamana bɛ se ka développer cogo min na jamana ka développement ɲɛtaga tɛ se ka taa ni yɛrɛ baara tɛ parce que dɛmɛ min filɛ an b'o sɔrɔla mɔgɔw bolo o dɛmɛ nin n'i ma i yɛrɛ dɛmɛ bamananw ko sani i ka mɔgɔ dege jɛgɛ mɔn na jɛgɛ dun na dege jɛgɛ mɔn na n'a tigi sera jɛgɛ mɔn na est ce que a mana kɛ cogo o cogo a ka fɛn a bɛ sɔrɔ yiriwa. E yɛrɛ bolo nin baara min kolonbo karilenw filɛ nin ye jamana fan caman fɛ a bɛna nafa jumɛn lase kɛrɛnkɛrɛnnenya malidenw ma. an bɛ kwariw bila ka taa kɔ kan a bɛ san da min na yan bɛɛ b'a da dɔn a bɛ feere tubabuw fɛ da min na bɛɛ b'o da dɔn an ka nafa foyi t'a la an bɛ fini minnu don o fini ninnu bɛɛ bɛ bɔ kwari de la o de bɛ sɛnɛ anw de fɛ yan yɔrɔ la o min filɛ nin ye n'o kɛra kɔni ne fɛ kɔni ko ɲɛnɛmanba de don halisa u ka miiriya jagabɔ halisa u ka kɛ sɛbɛ ye a bɛ parce que mɔgɔw de bɛna baara kala o ni mɔgɔw ye baara kala a b'olu fana développer olu fana b'u ka famille développer i b'a jateminɛ ni mɔgɔ kelen ye baara sɔrɔ Mali la yan yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 de b'a a tigi kɔ kan a b'u ka labolo bon ni min ye a fɛn a impacté a nafa yɛrɛ ye parce que secteur mun de don fo jamana ni jamanadenw fo gouvernement yɛrɛ de k'a bila kunna k'a fɔ ko jamana tɛ se ka jɔ ni ressource propre t'a yɛrɛ bolo. O nafa an bɛ se ka fɔ olu bɛ se ka ye wagati joli de kɔnɔna la walasa malidenw ka dɔn k'a fɔ baara kɛra. Ni comment on appelle étude de projet jateminɛ ne kɔni fɛ kɔni ni a nafa jamanadenw bɛna nafa ye waati min na san 2 san 3 san 4 ne kɔni hakilina ye o ye. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. halisa Mali la juru lakanani laɲini la farafina tilebiyan maraw sugu la Mali ye dollar wari miliyɔn 191 n'o bɛ bɛn CFA miliyari 120 ma walasa ka nafolo sɔrɔko laɲini u musaka di latigɛ. VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré b'a kunnafoni lakala an ka lamɛn. Mali jamana y'a bolonɔ jagoya CFA wari miliyari 120 kan n'o bɛ bɛn dollar wari miliyɔn 191 ma farafina tilebiyanfan jamanaw ka suguba kɔnɔ walasa ka se ka yiriwali baara dɔw la sabati a jamana ninnu kɔnɔ n'a bɛ wele nanzarakan na ko infrastructure ni kunnafoni ninnu lasira Mali ka ministri min sigilen don a ka nafoloko kunna kunun tɛnɛ a ko nin baara ninnu kunfɔlɔ ko CFA wari miliyari 70 o de bɛna don a la n'o tɔnɔ bɛ bɛn kɛmɛdonya 6 ani tɔrɔmɔɲɔ 30 ma min ka ka bɔ san 10 kɔnɔna la ka fara o fɛnɛ ka ko dollar wari miliyari 50 ɲɔgɔn ko fɛnɛ tɔnɔ ka ka bɔ kɛmɛdonya 6 ani tɔrɔmɔɲɔ 20 san 7 kɔnɔ. halisa Mali la n'a yirala k'a fɔ ko kiiritigɛlaw ka lafasali tɔnba n'o ye SAM ye n'o ye a bɛ fɔ a ma cogo jumɛn ko syndicat autonome de la magistrature du Mali Modibo Dambele n'ale VOA Bambara kunnafonidila ye ale n'u ka lafasali tɔn o kankɔrɔsigila Musa Gindo u ye kuma falen kɛ ka da a baarabila nin kan an ka jɛkulu lamɛn. An ka dɔnku tɛmɛnen la an tun y'a fɔ ko an ye sarali kɛ o tun ye préavis an y'o bila an ye sigikafɔ kɛ siɲɛ 3 o sigikafɔ bɛɛ kɔnɔ foyi ma se ka ɲɛnabɔ an ma se ka bɛn a la ne bɛn ma k'a la an tun seginna k'an ka tɔndenw ɲininka o de kama an ko n'u bɛn ma k'a la an bɛ ɲɔngiri kɛ baara ɲɔngiri o de kama an ye baara ɲɔngiri bi mardi don in na k'a ta mini wagati ka na bila fo tile 5 o tile 5 kɔnɔ an bɛ baara bila kɛ an ka kiiritigɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ Mali territoire bɛɛ kan o bɛ kɛ tile 5 kɔnɔ ni an ma se ka bɛn a la o kɔnɔna na an b'a fɔ o ma ko récolte pour an bɛ se ka tɛmɛ a kan o de kɛra an ka décision talen ka baara ɲɔngiri bi tile 5 ka tila ka rentrée judiciaire fana k'o côté. Mais aw ni fanga ka kuma falen la aw ma se ka ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ jumɛn na? Ba ma se ka ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ min an ko ko sariya tɛ minnu bɛ fɛ ka yɛlɛma don a la ka dɔ fara Cour suprême baarakɛlaw si kan n'o ni an ka statut tɛ taa ani constitution fana tɛ taa an ko k'o sariya tɛ bila pewu bon gouvernement ma bougé ka bɔ o point kan an fana bɛ o point kelen kan parce que ni sariya ma bila a cɛ man ɲi parce que sariya in bɛ wolomali de kɛ a bɛ magistrat
bɔ ɲɔgɔn na or mari magistrat ye magistrat 513 ye bon n'a fɔra ko magistrat damadɔni ko ka sariya ta ka olu bila u ka baara la ka tɛmɛ tɔw kan ani sariya tɛ o de kɛla ka wuli kun ye ko bɛ kan ka taga cogo min na i dalen don a la k'a fɔ ko a bɛna se ka na ɲɔgɔn faamuya négociation fana o de ye parce que an yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛ o de ye ka ko nɔgɔya parce que an bɛ période exceptionnelle la n'o ye transition ye an kɔni ka dayɛlɛlen don d'a ma tugun négociation bɛ continuer n'o sɔnna an bɛ se ka nɔgɔya k'a la bon a bɛ dépend gouvernement fana ka position la bon an fana b'a dɔn fana grève mana fɔ a bɛ population de sɛgɛn bon an hakili to fana na an ye service minimum kɛ parce que mɔgɔw mago bɛ sɛbɛn dɔw la tribunal la n'olu tɛ ka kɔnɔ olu bɛ se ka a kɛ mais ka kiiriw kɛ ou bien minnu bɛ kaso ni fɛnw na olu de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye grève bɛ kɛ sinon n'a fɔra minnu mago bɛ nationalité ou bien casier judiciaire ni fɛnw na olu service minimum bɛ sen na parce que an yɛrɛ critiquera n'i bɛ taa baara ɲɔngiri la il faut que i ka sariya fana bonya hakilila jigila mun de la a ye baara ɲɔngiri in kɛ tuguni an ka kiiritigɛ so min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko cour suprême o baarakɛla minnu bɛ yen nɔ o ye magistrat jolenw de ye u ka mandat ye 5 ans ye bon a fɔra ko ka dɔ fara olu si de kan parce que an ka sɛbɛn dɔ bɛ yen ko kalita magistrat bɛ ban ni i fatura ou bien ni i démissionnera ka baara bila i yɛrɛ ou bien ni taara retraite la ɔ san 65 b'a sɔrɔ i taara retraite la minnu bɛ yen nɔ olu ni san 60 ka surun dɔw yɛrɛ bɛ taa retraite la nin kalo in na n'a fɔra ko ka dɔ fara olu si kan ka tɔw fana to yen an ko ko de cɛ ka jugu an ma bɛn o yɔrɔ de kan. an ye wele bila mali kiiritigɛsoba ma yaasa k'u fɛla sɔrɔ nin ko in na mɛ u m'an ka wele jaabi. halisa an ka kunnafoni la an bɛ taa burkina faso n'a yɛrɛ la ko fanga daraki o bagabagali kunnafoni burkina faso la sigida mɔgɔw caman bɔra ɲɔgɔn dalajɛ wagadugu camancɛ la jumadon walasa ka dɛmɛ don jamanatigi n'o ye capitaine ibrahim traoré ma ka da kan ko fanga tiɲɛni bɛna kɛ a kama VOA bamara lasigiden ka bɔ wagadugu kada traoré ale b'a kunnafoni lakalan ye an ka lamɛn. Munumunukan dɔ ani furutufurutukan dɔ filila fiɲɛ fɛ ka bɔ fasodenw fɛ bɔlɔlɔsira kan min kɔnɔ maa dɔ y'a yira ko fanga dafiri dɔ bɛna kɛ Burkina Faso min bɛna capitaine Ibrahim Traoré ka fanga ɲɔngiri nin kuma ni jɛnsɛnna jamana fan 4 bɛɛ ra nka maa si m'a lɔn ni tiɲɛ don walima ni nkalon don yanni sɛgɛsɛgɛliw k'a to nin ko ni tiɲɛ ka lɔn fasoden dɔ ye ɲɔgɔn kan fɔ kunu tɛnɛnlon Wagadugu ka place de la révolution na olu ko o ma jɛn n'a ye ni fanga kura bɛ fɛ ka dafiri mun ni boli tun bɛ nin wulikajɔla ninnu cɛma. Derrière ce président là. Donc c'est pas la peine que quelqu'un tente encore. Mɔgɔ si kana yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ ko a bɛna fanga ɲɛma kura ni bɛn walima ka burkinabɛw yɛrɛ ka basigi firiki bibi nin na anw ka aminako ye min ye ka se an ka jamana lankanaya ani k'a minɛ ka bɔ maa jugu bolo o kɔrɔ de ye ko waliya foyi tɛ se ka kɛ nin kɔfɛ ni maa minnu tɛna se ka n'an dɛmɛ k'an ka jamana lankanaya u tɛ se ka n'a fɔ k'u bɛ fanga dafiri. Donc nous sommes contre cela, c'est pour ça nous sommes là ce matin. En fait depuis la nuit on a des militants qui étaient là la nuit qui ont dormi ici. Et ce matin, nous sommes venus prendre la relève. Philippe Kabore, capitaine Ibrahim Traoré Senghorma Dondola Doye. Nous, on demande pardon à tous ceux qui veulent faire ça là. N'a sɔrɔla fanga dafiri dusu bɛ maa dɔw ra an'u bɛ u dari k'u ka sabari u kana nin wale jugu nin kɛ olu yɛrɛ y'a ye général Gilbert Diendéré t'o faga fulancɛ fanga dɔ dafiri a ma ɲɛ a bolo o de kosɔn an bɛ kangari gasi maa minnu bɛɛ y'o faga fulancɛ fanga nin dafiri k'u ka sabari u kana an dogo don baasi wɛrɛ kɔnɔ. Nous on les demande pardon d'être sérieux. Hakilina jigira capitaine Ibrahim Traoré ye fanga ta septembre kalo tile 30 tɛmɛnen ale tun ye fulancɛ fanga dɔ wɛrɛ dafiri min kalifa tun bɛ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba le fɛ nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.
VOA Afrique kuma lase so kelen min be kunnafoni tɛntɛ ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun na ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma. Ayiwa halisa aw bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini Ɲɔrɔ du Sahel kaw an bɛ sɔrɔ radio Emergence kan n'o ye 99 ani tomi 6 kan Bugunikaw an bɛ sɔrɔ radio Kumase la fiɲɛ turukala 92 kan Mopti an bɛ sɔrɔ radio Orona la fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 kan Tumutukaw an bɛ sɔrɔ 90 ani tomi 3 kan Gawokaw an bɛ sɔrɔ 106 ani tomi 1 kan Sisan an bɛ sɔrɔ fana Abidjan fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugukaw an bɛ se k'an sɔrɔ fana fiɲɛ turukala 104 ani tomi 2 sanfɛ an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara halisa aw bɛ Mali kura de kɛnɛ kan sisan an bɛ segin soba kɔnɔ yan ka taa ayiwa Azi gun kan jamana la kɛrɛnkɛrɛnna Chine n'a yirala k'a fɔ ko ka da karidon ani tɛnɛndon wulikajɔw kama Chinois jamana la lakana ni baaraw olu tun bɛ kɛnɛ kan Chinois jamana dugubaw dɔw kɔnɔ bi tarata VOA Bambara kunnafoni dila Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ a ɲɛna an k'a lamɛn. sigida dɔ la kunɲɔgɔn tɛmɛlen Uranki n'o ye Jean Shank o faba ye jamana kɛɲɛ ka taa tilebiyan fan fɛ ka kun kɛ faso jama ka murutili ani nisɔgoya taama banbali ye min kɛra Chine jamana duguba caman bɔlɔnkɔnɔnaw la a nisɔgoya taama la fanba kun kelen don k'u ka nisɔgoya yira k'a da jamana yɛrɛ datuguni kan ka sabu kɛ coronavirus bana ye min laɲini kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kisi kɛ nin bana in carili ma u ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye lajalakilikanw bɛɛ lajɛlen nkalontigiya min taara ka taa jamana finitigiw ma ko hakilina dugudugulen caman tun bɛ kɔfɛ min labana ka nin tasuma jeni sababuya n'o dɔ dara gɛrɛntɛ sigili la u ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ coronavirus bana ye u ka duguden caman de y'u ka nisɔgoya yira ka kɛ n'u ka gɛrɛntɛ sigili ye n'an ko a ma nanzarakan na ko confinement o min laɲini sariya sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni jamanadenw y'a yira ko ka yɛlɛma don o politiki taabolo la ni nisɔgoya taamala minnu tun bɔlen don u ka bɔlɔnkɔnɔnaw la i n'a fɔ misaliya min kɛlen don ka gɛrɛntɛ sigi jamana kan jamana min jamanaden ka ca ni diɲɛ jamana bɛɛ ye tarata wula fɛ u ka finitigi ba caman minnu tun kɛlen don ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ walasa k'a lakana sangɛyi caman de seginna ka taa u bɔyɔrɔw la min sababuya bɔra sanji nali la u ka bɔlɔnkɔnɔnaw la nisɔgoya taamalaw tun bɔlenba don bɔlɔnkɔnɔna minnu na kunɲɔgɔn tɛmɛlen in na minnu caman tun kɛlen don ka laɲini kɛ ko walasa u ka jamanatigi Xi Jinping k'ale ka fanga bila i n'a fɔ AFP ka kunnafoni di so kunnafoni dila dɔ y'a lase cogo min u ka politiki min bɛ wele ko zero covid sisan y'a yira ko nin gɛrɛntɛ min sigilen don gɛrɛntɛlen don kosɛbɛ ko min bɛ ka mɔgɔ caman de faga ka tɛmɛ coronavirus yɛrɛ banakisɛ kan nin kɛra u ka jamanaden 117 dɔ ka laseli ye AFP kunnafoni di so kan min y'a yira a ka laseliw senfɛ ko k'a tɔgɔ wele ko Ray Chine ministri min sigilen don u ka jamana kɔma ko ɲɛnabɔli kunna 粗暴干涉中国内政，中方对此坚决反对。 ye Royaume-Uni jamana ka jalakilikanw bɛɛ lajɛlen mabɔ bi tarata ka taa Chine jamana ka hakilinaw ma min bɛ tali kɛ u ka coronavirus bana kɛlɛcogo kan n'u y'a wele nanzarakan na ko politique de zero covid Britanniquew ka jamana ɲɛmɔgɔw ye jateminɛli minnu kɛ y'a yira k'a fɔ ko a koɲɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a sabu kɛ gɛlɛya minnu bɛ Chine jamana kɔnɔna ka baaraw taabolo la min jalakilikanw bɛɛ lajɛlen lagosira Chine jamana ka kuma latɛmɛla min sigilen don u ka ministri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ koɲɛw kunna n'a bɛ wele ko Zhao Linshin u ka tile kɔnɔ kunnafoni di senfɛ ni kunnafoni dilaw ye Pekin 法律法规框架下进行。 Ni farafina ka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye a y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafina ka farikolo ɲɛnajɛ manti o seli kɛ ni an ka kunnafoni ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ani tulon kɔfɛ olu minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tɔnɔntankulu degeli karamɔgɔw ani tɔnɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw k'an tolon k'an sewa ni tolantan damu ye ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa yano Washington DC n'o ye Amerique faba ye ka kɔn ni nɛgɛ sira baarakɛlaw ka gɛrɛntɛ ɲɛ jamanatigi n'o Joe Biden ale bɛ a laɲini tarata don na l'Amérique wasabulon fɛ n'o ye congrès ye a ka sen don a baarabila gɛrɛntɛ bali la ka kɔn
kalo nata o waati dantigɛlenw ɲɛ VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a kunnafoni sɛgɛsɛgɛliw a lakalen an k'a lamɛn. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Biden a ye laseli kɛ tɛnɛndon ko bɛnkan mun sɔrɔla septembre kalo la n b'a a boloda k'a fɔ ko dɔ bɛna fara baarakɛlaw ka sara kan a tun b'u ka kɛnɛya ko fɛnɛ makara an'u ka sɛngɛlafiɲɛbɔ ko a ko a b'a fɔ k'a lajɛya ko ni nɛgɛsira datugura ko a bɛna dankari u ka sɔrɔ la. Biden ye nin kuma fɔ a ka laseli kuma dɔ la ko ni nɛgɛsira tɛ jagokɛlaw ka minɛ minnu bɛna ani Ameriki kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ caman da bɛna tugu. Kɛnyɛrɛye baarakɛla caman de farala ɲɔgɔn kan u ye laɲini kɛ Ameriki wasadenso fɛ ani Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ko u ka wuli ka jɔ kɛ sigikafɔ la yaasa baaraɲɔgɔnkiri kuma min bɛ senna ko a kana se ka bɔ. Ameriki jamana ka wasadenso filanan Chambre des représentants o ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi ko wasadenw u bɛ jateminɛ la dɔgɔkun na ka sariya dɔ ta yaasa mun bɛna se ka lahala dɔw tintin ko ni kɔngrɛ wulila sisan k'a i jɔ ko bɛna dan sigi kuma falenfalen mun bɛ nɛgɛsira baarakɛla ka lafasatɔn 4 na minnu ma sɔn bɛnkan mun sɔrɔla u ni nɛgɛsira baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nɛgɛsira baarakɛlaw olu ka lafasatɔn segin bɛ olu y'u bolonɔ bila bɛnkan na mun y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara sara kan ni kɛmɛdɔya 24 ye ani nafolomugu $5,000 o fɛnɛ bɛna di. Nel Bradley ni ale bɛ Ameriki julaw ka Chambre de commerce la ale ko Biden bɛ kan ka olu lafasali mun kɛ bɛnkan mun sɔrɔla ko o kaɲi ko kɔngrɛ kan ka wuli k'i jɔ ka ko dɔ kɛ ko a ye mun kɛ siɲɛ 18 yani bi cɛ ni o ye ka wuli k'i jɔ yani foroba baara ɲɔnkirili o kana se ka kɛ nɛgɛsiraw o fanfɛla la. Bradley ale ka laseli la a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ni kɔngrɛ sɔnna ka bɛnkan mun sɔrɔla k'o lawaleya nɛgɛsira baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ani lafasalikuluw ni ɲɔgɔn cɛ ko o dɔrɔn de bɛna kɛ fɛɛrɛ kelen ye ka se ka nin baara ɲɔnkirili ko in k'o bɔ a ma. Na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana Washington konona na yano au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi usigilen filɛ au na kama dogo nyana de na kama dogo kayatu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mariamu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Modibo au na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen filɛ ina kama dogo nyana. Ayiwa sisan balimaw an bɛna an ka bi don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ani duniya senantolantan ɲɔgɔndanba Qatar lamɛn Saka Tarawele bolo ka bɔ Bamako. Saka. Senantolantan bunagun kan diɲɛ kuru kara ɲɔgɔndanba bɛ sen na Qatar jamana kan bi y'a tile sabanan ɲɔgɔndanw daminɛ ye o tile sabanan bɛ kuncɛ juma nata nka n'a bɔra Maroc la farafinna tɔgɔ la bɔko 2 filani bin 1 sebaya 1 kuru 4 jamana 4 tɔ ka baara ma nɔgɔ. Senegal ale ka kan ka sebaya de ɲini a ka bi ɲɔgɔndan na Équateur ɲɛkɔrɔ. Ghana ale fana ka kan ka se de ɲini a ka ɲɔgɔndan nata la. Tunisie baara gɛlɛyara ale bolo kosɛbɛ filani bin 1 ani binko 1 a ka ɲɔgɔndan wɛrɛ o ye sini araba ye Faransi ɲɛkɔrɔ min ye Cameroun ye o ma nɔgɔ ale bɛ se ɲini jagoya la Brésil ɲɛkɔrɔ o dɔrɔn tɛ Serbie ni Suisse ka ɲɔgɔndan o jaabi mana kɛ min ye o jate fana bɛ yen an bɛ taa Dakar Senegal kelen ka se sɔrɔ a ka bɔko 2nan na o y'a to ni Senegal équipe maillot feerebaw ka sugu diyara. Nama Jara VOA lasigiden Dakar. Kabini Senegal ye sebaya sɔrɔ Qatar kan diɲɛ tɔlantanba in na les Lions de la Teranga ka maillot u ka tamasiyɛnw n'u bɛ wele étiquette ani Senegal drapeau bɛ ka feere suguw kɔnɔ Dakar i n'a fɔ buru dunta Kolobani sugu la yan Ousmane Dramé ye fini feerela ye a ka finiw fanba bɛ ye Senegali waraw ka maillot de ye feere daminɛ a tun ka gɛlɛn dɔɔni nka kabini an ye sebaya sɔrɔ an ka tɔlantan filanan na feere bɛ ka kɛ dɔɔni wa an jigi b'a kan sannikɛlaw bɛna fana a tɛ i n'a fɔ fɔlɔ nka bi an bɛ se ka fɔ ko ka fisa u bɛ maillot feere da min na
ani u bɛ tɔnɔ minnu sɔrɔ tile kɔnɔ a bɛ dɔ fɔ u fana kan ni kɔrɔbalenw ka mayo don an bɛ se ka feere 1,000 fɔ 2,000 la denmisɛnninw ka mayo 6,000 ni 7,000 taw bɛ yen don dɔw bɛ yen an bɛ se ka mayo 15 fɔ 20 feere tuma dɔw la an bɛ se ka feereli kɛ ka tɛmɛ o kan fana walima ka jigin o duguma an bɛ tɔnɔ sɔrɔ nka an tɛ caman sɔrɔ Grand-Yoff sugu la Khadija Diaw bɛ mayo feere en gros de la k'a bɛ sɔrɔ kɛ anw ye mayo dilan bangaw de ye an b'a feere en gros de la o la don dɔ la an bɛ se ka mayo 500 feere tile kɔnɔ don dɔw tun bɛ yen an tun ye 1,100,000 fɔlɔ ɲɔgɔn feere Dudu Kase nana Sadio Mane ka mayo san ko ɲuman sɔrɔli ma nɔgɔ nka jagokɛlaw dɔ sɔngɔ ka gɛlɛn fana walasa ka mayo ɲumanw sɔrɔ a ka gɛlɛn dɔɔni tuma dɔw la feerelikɛlaw dɔw ka sɔngɔ ka gɛlɛn nka dɔw bɛ yen u da ka nɔgɔ i n'a fɔ ni muso in min bɛ feereli la yan a sɔngɔ bɛ bɛn an ma nka halisa anw bɛ Sadio Mane kɔkɔrɔma dɔn bari an ka dɔn an bɛna jɔnjɔn in yɛrɛ ta i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko nin tɛ se ka kɛ o tɛ fɔ Senegali ma mayow bɛ feere Senegali tolantan jɛkulu fana la n'o ye Fédération Sénégalaise de Football ye olu kelen bɛ feere 45,000 de ye tolantan jɛkulu in ɲɛma Maître Augustin Senghor ko Senegali jamanadenw ye mayo bayirikaw de san u bolo les Lions de la Terangaw kanu kosɔn walasa k'u kɔkɔrɔma dɔn diɲɛ tolantanba in na Nama Jara Dakar Bewa Bambara Mali la Bamako kɛrɛnkɛrɛnɲana senatolanta kanubaw bɛ ka kubuju mondi lajɛ jabarani wɛrɛw kan i n'a fɔ Mali telesoba tɛ ka ɲɔgɔndanw bɛ bɔ nka anglɛkan de bɛ fɔ o jabarani kɔfɔlenw na Mohamed Danyogo VOA lasigiden Bamako mun ye diɲɛ dolantanba ye n'o ye coupe du monde ye o bɛ sen na Mali la maaw kɔni u bɛ ka lajɛ nka u bɛ ka lajɛ lahalaya jumɛn de la mun ye balontanw ye kɔni canal abonnement bɛ maa minnu bolo olu bɛ ka lajɛ canal kan mun ye numéro 435 ye mun na canal plus horizon yɛrɛ olu ma se ka droit sɔrɔ mun b'a to ni coupe du monde u bɛ se ka cari diɲɛ kɔnɔ cogo min na nka maa caman min n'olu bɛ ka ni dolantan in lajɛ kuma min bɛ tugu dolan in nɔfɛ o bɛ ka kɛ anglɛkan de la an dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali la baarakan o ye tubabukan de la o la maliden dɔw b'a kɛ yɛlɛko kuma ye sa k'a fɔ ko coupe du monde min filɛ nin ye senna nin ye kɔni san'a ka ban maliden kɔni fɛn o fɛn bɛ balontan lajɛ olu ka se ka anglɛkan fɔ dɔw kɔni bolo ni ja bɛ yen ka ban hali n'i ma kumakan in faamuya o tɛ baasi ye sabula maliden caman bɛ Ligue des Champions lajɛ o dun kuma o bɛ kɛ tubabukan de la wa maliden caman bɛ yen olu tɛ tubabukan mɛn nka an b'a jira k'a fɔ mun ye an ka telesoba yɛrɛ n'o ye ORTM ye olu kɔni olu fana bɛ ka dolantan in a caman bɔ mun na a bɛ ka fɔ tubabukan na wa maliden minnu ni cogoya b'olu bolo k'a lajɛ lahalaya wɛrɛw la ani jabarani wɛrɛw kan minnu b'a fɔ tubabukan na olu fana bɛ ka o kɛ Mohamed Danyogo kumakan don VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la Nama Jara Dakar Sénégal Mohamed Danyogo Bamako Mali la ani Siaka Traoré Bamako Mali la a k'an mɛn sini araba novembre kalo tile 30 san 2022 ayiwa an balimaw an bɛna dan sigi ni jamukan na ni Senegal ka se ye Ecuador kan cɛlu 2 o ni 1 an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan lamɛnna o balima Cheikh Thioro o ni Senimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimakɛ Rodriguez fɛ jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw k'an bɛn don wɛrɛ ma aw ni ce aw ka tulomajɔ la